na bolomaradugu mali kono mali ko kan asho alembe radio Jekafo la kabo kurufina dimanche o dimanche ni ndana ngosira ikado jemokami na joni dele do aka kadaka malien fangile be jamana ko kan ikado wali jamana na do ere be tamasira la hakaja ikado nya kanu ka jemokan zigi singa bini ka sanja mambo mem se ka to ukata masira family ani degu mimbula ani hakila mimbula ka se ka nyedon o de la anguni jemokan ma ko tungarango ka kene ikado kligaina mamutu wulila ikado jibi ale choko onona abdu touré ikado ali dona kuma sokona kaban minye labenwo ani hakila farala nyanga amba befo ka wale manda kala mel ko nyumana aminu mbi farafin jamana na aminu mbi tuabu jamana na minnu bɛ Ameriki jamana na ka taa se ɲininka minnu mana kɛ i k'a dɔn arabu jamana na diɲɛ fan wɛrɛ fɛ n'an tɛ jamana minnu don maliyɛn bɛ nin bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma min ye cɛmancɛ fanga ye a sigira cɛmancɛ fanga sigi furadama ka na bila bi la minisiri min n'ale talen bɛ ka ɲɛsin aw ma aw maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan hakaja o minisiri radio Jekafo ni Africa Television an ye wulikajɔ boloda an n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn a kɛra alamisa tɛmɛnen i k'a dɔn kuma tɛ an ye min dogo a la kuma tɛ a fana siranna kuma min ye k'o fɔ an ye maliyɛnw degunnen don i k'a dɔn dɔnnen don taama sira la u sigiyɔrɔw la i k'a dɔn a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la ka fɛsɛfɛsɛ min ye radio Jekafo ye i k'a dɔn ani Afrika bila anw ye ɲininkali min k'a la a dama dogo kuma foyi la an y'a ye k'a fɔ minisiri Alhamdu Ag Ilien jɔ ko a la i k'a dɔn jamana a taara ka bila baara min kunna n'o ye aw taamadenw ye an y'a ye k'a fɔ a jigi bɛna fa sabula a ka gɛlɛn minisiri ka kuma bɔ a da kuma min ni maa caman bɛ sera k'a fɔ sabula n'i ye politiki minisiri ye a ka gɛlɛn kuma dɔ bɛ ka se k'o fɔ sabula n'i ye kuma dɔ fɔ a bɛna dɔ tɔɔrɔ min bɛ kɛ sababu jugu ye ma voté o la minisiri y'a jira an na k'a fɔ ale tɛ voté maa tɛ voté a ye ale tɛ parti la ale tɛ fanga ɲini mali dara olu la k'olu ta k'u kɛ minisiri ye ni mali dar'u la k'u ta k'u kɛ minisiri ye o kun ye mun ye gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ maliyɛn denw ka fanga ka bon kosɛbɛ gɛlɛya in fɔlɔfɔlɔ y'a ka taama sɛbɛnw ye taama sɛbɛn minnu kɛra fiɲɛba ye a sigiyɔrɔw la ani taama siraw la dɔw bɛ taama minisiri b'a bɛɛ kalama n'u sera u seyɔrɔ la u b'u ka sɛbɛnfuraw fili a bɛɛ kun ye u ka se ka lafiya ani bɔda ɲuman sɔrɔ dɔw bɛ dɔ b'u si la nin bɛɛ bɛ ɲɛ maliyɛn kan ka dɛmɛ nin bɛɛ kan minisiri de y'a fɔ nin fɛn o fɛn ni maliyɛn b'a kɛ i kan ka dɛmɛ sabula taama in ju de ye min ye an sigiyɔrɔw la fɛn t'an bolo baara tɛ sɔrɔ ɔ min ye denbaya ni hinɛ ye ka t'o ɲini o kuma wajibi don kan ka dɛmɛ fɛn o fɛn n'u n'a ka kan a ko kuma dɔw bɛ yen o tɛ se ka fɔ arajo la o tɛ fɔ tele la nka olu b'o kɛ olu bɛn'o bɛɛ kɛ o bɛɛ bɛ kɛ min ye kanzɔn misali la a y'a jira k'a fɔ min ye carte ninaw ye ani taama sɛbɛn n'o ye ayiwa passeport u se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na sabula diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen donnen don o la bi u tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko n'o kuma t'a la nka min bɛ se ka kɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u bɛ lafiya sɔrɔ o bɛ kɛ olu yɛrɛ baara daminɛna serveur min n'o bɛ carte nina kuraw ni fɛnw dilan o sanna ka ban o nana o bɛ mali kɔnɔ ka ban a filanan minnu b'a baara kɛ tabale gosira mɔɔw welela minnu b'a fɛ k'a baara kɛ u bɛna ta o baara kama u bɛna a kala kɛ carte nina kuraw u bɛna yaala mali fa bɛɛ maliyɛn bɛ diɲɛ jamana o jamana na u bɛna taama ka taa ye waasa i k'a dɔn a ko bɛ labɛn cogo min na kɔrɔtɔ bɛ na ni sarajugu cɛ ye minisiri ka kuma jɔ ko a la a y'an hakili sigi abdu touré i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn a bɛ maa hakili sigi minisiri ka kuma an b'a bɛɛ lamɛn abdu n'an ye minisiri ka kuma lamɛn o tuma a la kumaba an b'olu ta ka sɔrɔ ka hakili jagabɔ kɛ o tuma mɔgɔw kana kɔrɔtɔ minisiri ye kuma fɔ an b'a bɛɛ da kɛnɛ ka tali maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔ kan u k'a dɔn k'a fɔ minisiri n'a sɔrɔla baara b'a sɛbɛn ma walima t'a sɛbɛn ma o ka dɔn nɛgɛ kɛrɛfɛ jibi i b'a lajɛ minisiri son excellence Alhamdu Ag Ilien anw n'a ye baroda min kɛ an ka jɛ k'a lamɛn câble télévision lajɛlikɛlaw ani radio Jekafo lamɛnnikɛlaw an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn jamukan min n'an b'a kan n'o ye maliden minnu taamana minnu tɛ mali kɔnɔ walima minnu bɛ taama sira la minisiri min taara ka bila olu ka ɲɛmaaya la bi an sera ale de ma k'a ɲininka sabula a yɛrɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ cɛmancɛ fanga min n'an b'a la n'o ye transition ye wulikajɔ caman bolodalen don an ye kibaruya caman mɛn min kɔni kalen bɛ minisiri kura fɛ ka ɲɛsin maliyɛn minnu bɛ jamana ko kan maliyɛn minnu bɛ jamana ko kan u ka ko ka ca gɛlɛya ka ca u bɛ fɛn caman ɲini u bɛ fɛn caman nɔfɛ
ministre kura ka wuli ka jɔ ani cɛsiri fɛn caman kɔni b'a la n dalen don a la k'a fɔ n m'a fɔ a bɛɛ bɛ ban nka caman bɛ dilan o de la wula in na an sera ministre ma ka n'a ɲininka a ka biro kɔnɔ an kun bɛna ni kunbɛliko ɲuman ye an yɛrɛ sɔnma don sabula sew ka don monsieur le ministre i ni wula. monsieur le ministre an seri ma wula in na an y'a mɛn k'a fɔ i bɛ wuli ka jɔ ba la jamana kɔnɔ bi min bɛ se k'a to maliden minnu bɛ mali kɔ kan u bɛ hɛrɛ sɔrɔ wuli ka jɔ kun ye mun ni mun ye. I ni ce daba ne ka wuli ka jɔ tɛ ne kelen ta ye transition bɛɛ de wulilen don k'i jɔ parce que jamana fan bɛɛ ye problème de ye bi kɔlɔlɔ bɛ jamana fan bɛɛ la a bɛ malien de l'extérieur la a bɛ malien de l'intérieur la a bɛ santé la a bɛ sécurité yɛrɛ la o ta ka jugu n'a bɛɛ ye donc transition bɛɛ de wulilen don pour que cɛmancɛ période in na an ka se ka essayer ka an bɛ se ka min dilan an b'o dilan yanni fanga kura ka na an k'a tɔ d'a ma ale k'a lase. Très bien. Monsieur le ministre i k'a dɔn malien minnu bɛ mali kɔ kan u ka gɛlɛya ka ca u bɛnnen tɛ ko la sɛbɛnko b'u la segiliko b'a la jumɛn ni jumɛn in talen don e bolo bi i hakili bɛ jumɛn in na bi k'a fɔ k'o k'an ka dilan. Voilà i ka kuma ye tiɲɛ ye sɛbɛnko b'u la bɛnko b'u la ani fɛn bɛɛ mankan fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ o bɛɛ bɛ mali kɔ kan fana maliyɛnw minnu bɛ mali kɔ kan mais an ka urgence fɔlɔ ye min ye bi o ye kɛ carte denmisɛnninw minnu bɛ extérieur la notamment farajɛ jamana la n'a bɛ fɔ ma Europe olu ka carte ɲɛna ko ani passeport ko k'olu ɲɛnabɔ donc ni premier ministre ye instruction d'an ma an taara Faransi an y'o lamɛn olu fana ye proposition dɔ kɛ ka na n'o ye an bɛ ko olu jateminɛ yan nɔ maintenant ni premier ministre ani ministre de la justice ani ministre de l'administration territoriale an bɛ kan ka solution sɔrɔ o la fɔlɔ o ye urgence ye filanan o ka bɛnbaliya problème ye bɛnbaliya a fɔra tɛ se ka sɔrɔ ni mɔgɔw minnu bɛ bɛnbaliya la n'olu yɛrɛ tɛ c'est-à-dire qu'il faut que maliyɛnw bi u ka kɛ fɛn kelen ye à l'extérieur parce que olu tɛ jamana kɔnɔ n'i bɛ wali jamana kan aw tɛ bɛn aw tɛ ɲɔgɔn faamu ni min nana ka min fɔ dɔ b'a fɔ ko non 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 k'o tɛ donc jamana tɔw y'a fɔ an ye ko vraiment ko o man d'u ye jamana bɛɛ Mali jamana caman bɛ yen hali jamanaba ninnu o caman bɛ yen c'est-à-dire que olu ka représentation ye kelen dɔrɔn de ye mais n'i taara Île-de-France dɔrɔn na Mali association bɛ a bɛ ka ca ni 700 aw de ye jamana kelen ye kɛnɛma aw ka ca ni 700 o ka gɛlɛn bon association kɔni association a bɛ kɛ liberté b'a la démocratie b'a la constitution yɛrɛ y'a fɔ mais ka taa wali jamana kan ka tila ka kɛ tilali 700 o fana o ka ca trop d'abord yɔrɔ sew kɛ o ka ca voilà donc maintenant an b'a fɛ k'a lajɛ k'u kɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ se ka to i ka association na mais union kelen bɛ de la association bɛɛ bɛ don o kɔnɔ o de bɛ kɛ union des maliens de l'extérieur ye an b'a fɔ tuma dɔ la CAMEX coordination de confédération des associations mais tɔgɔ kelen t'a la pour le moment donc an bɛ k'a lajɛ filanan ye min ye o ye malien de l'extérieur yɛrɛ ka kow ka to malien de l'extérieur bolo parce que mɔgɔ caman sen b'a la minnu bɛ kuma ni malien de l'extérieur tɔgɔ ye minnu bɛ malien de l'extérieur nin yɔrɔ ta fɛn caman na k'a sɔrɔ o tɛ malien de l'extérieur ye ou bien o bɔra la mɛnna i y'a faamu wa donc parce que mɔgɔ caman bɛ yen u b'u yɛrɛ kɛ malien de l'extérieur ye k'a sɔrɔ u seginna ka na n'i y'a mɛn malien de l'extérieur i bɛ mali kɔ kan e tɛ se ka kɛ mali kɔnɔ yan k'e ye malien de l'extérieur o tɛ se ka kɛ o parce que malien de l'extérieur o ye mɔgɔ min bɛ mali frontière kɔfɛla de la mais n'i b'a kɔnɔ i ye malien dɔrɔn de ye malien au Mali voilà donc an b'a fɛ k'o de ɲɛnabɔ maintenant mɔgɔw minnu taara tunga fɛ dɔw bɛ na tiɲɛ yɛrɛ la u sɛgɛnnen don donc olu ni dɛmɛ ka kan donc dɛmɛ min bɛ d'u ma a tɛ bɛrɛ bɔ dɔ bɛ anw bolo dɔ bɛ an dɛmɛbagaw bolo partenaire technique et financier bon o dɛmɛ in n'i ko k'i b'a tila maliyɛn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ se ka bɛn donc minnu bɛ don an bɛ sa o san ni min donna n'an sera ka min sɔrɔ an b'o d'olu ma mais dɔw bɛ yen kudayi olu kɔni san o san o bɛ yan u nana a bɛ san tan bɔ mais don o don u bɛ na yan u b'a fɔ k'o ye maliyɛn de l'extérieur n'i nana ni sɛ kulukulu projet u bɛ na n'i nana ni tiga sɛnɛ kulukulu projet u bɛ na comme olu bɛ réseau ni fɛnw dɔn o bɛ yan toujours donc jeunes t'u donyɔrɔ sɔrɔ n'o kɛra jeunes ninnu fana bɛ dimi jamana kɔrɔ u bɛ taa kɛ drogue min ni violence ni fɛnw ye donc an b'a fɛ ka o dabali tigɛ o bɛɛ la pour que ka maliyɛn de l'extérieur statut k'o déterminer ka maliyɛn rapatrier k'o fana statut rapatrier et puis ka union fana kɛ pour que k'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan bon caman bɛ yen n bɛ tiɲɛ f'i ye an ma bɛn a ko kan fɔlɔ an t'a fɛ ka mɔgɔw jagoya donc an b'a fɛ ka mɔgɔw sensibiliser mɔgɔw ka adhérer parce que u ka bɛnbaliya in fana nana ni nin de ye n'an ye kuma min fɔ
chaque côté va penser qu'on va faire baraka et et on a la transition dans la sarabaka qu'elle est là, mais transition fanat sega jamana to farafaral la tano fanga ko nyonga bon farafarali atakeni besago sega soro bebe doni to sagola ka soro ka jama sagota pour que ka union créer bon on est en bara ici ça. Son Excellence Alhamdou Ag Elien, il va dans Jakulu Baf la ben Malion Tola, où il est au Conseil des Maliens l'extérieur, à Nice Dem, Jakulu Chama Warabi, il va dans Gela Bounignon, il Dasirama, Yalma, il nous Kumana Kaban, Yalma Yen Folukouye, ou Kassina et Kafwa, Ninyelema Imbisina. Oui, un nous Bekmana, un ICSDM Kmana, un Haut Conseil Kmana. En nous cas président mana en nous cas technicien et baraka yon fait un projet de texte signé ta ka chuma ka fo ko kalaje ko hakilina ta faraka mais l'essentiel est que bien ga cadron yo di mo mi ko ayna be on ko te ko jugui bon donc en bodé là association to parce que association fana kacha CSD mini au conseil de matériel association kacha rebi extérieur là au conseil odi abela korole CSD nana faraka do rebi ou chamambe donc au lube ou chite pratiquement au chite gambe donc encore bon ça peut pas continuer comme ça donc un projet on fait RA et télé là l'année président tara jarona fin anya expliquer président bandao antara yoro ne anya fo ara ko nganya fo antara conseil des ministres la ka communication verbale ke acceptera afora kanga baraka ka malion ga nyon ka malion be ka nyon ka chugo ambodi ni parce que farafari ni kele mbuni nyon c'est ça atem mo chi arranger awara nyabala obe mediaka dongodo ni minana na ma dodo ka fena be dodo fana ka 18 là vraiment ça c'est pas bon. Oui, mais c'est l'excellence bara gelmaro do fana ye sebengwe tama sebe mi ye passeport tu soro ni carte ni nate carte ni nako abinika ke gelay sabla wati kera mi ye français ko ye tama do kera yoro kari do kera iboro kalama son excellence mi fana ye gela wara o ye ministre suye mi occupé le malien na minu be jamana ko kan ga auti passeport la mi ye jamana kono ko ya ato bara fana ke affaire étrangère fana ni be ni ngoina yalma au ministre sabab na ben jugo de ka se ka solution soronna. Très bien, vraiment carte ni nako ani passeport ko bibina kelembe problème bare de anga extérieur mo bolo surtout démission mon data ko jini sahel donc il y a comme ante passeport là ante carte ni nad là ou ante recensement fanake avec là already mais malien de l'extérieur nous ka problème sera en marché voilà on est avocat on fait ce qu'on appelle les plaidoyers voilà en bas de mec ni problème sur le na kara passeport en bas voilà nous menena rovena en banda voilà nous gena rovena en banda voilà ni mi akay kanya fana ambofo anga barahudi voilà donc bibina ani ne ratara Paris ni consulat vraiment tieni kara ni démissionnu ga président Koumbe et puis ni association des Maliens de l'extérieur donc en secret kana nana ni proposition jamana to fana ba ka problème bi réguler ci comme na yalla jati mais problème be romina o biométrie di passeport biométrique c'est-à-dire que alet saka kani adresse ni nan ni numéro ni nate do ko fo ka bar faraka bo nyono ango ko no kera obina ni problème ore obina ni problème sur les tous autres maliens parce que bibi na fo saka ke jengo na ni biométrie te ali jamana mo mbado biométrie la au bed voilà enfin amna do carte d'identité biométrique on a soni parce que arabe retard là c'est a décidé kaka parce que monde si ça problème bon de vegana comme terrorisme comme criminalité ani mo féré ani drogue féré ani finchama mo ba ke parce que papier ka chawulo e be sera ka daba tun kara ya no ibeta jamana wala ni passeport simple vous bien carte d'identité manuel vous il veut tout changer mais maintenant ni biométrie be se ka do flanan fana Mali état civil papier wati de la chaîne chamankara la fin chamankara la min se gagner foire mo be ba yati do ba tayra min de malien yere donc pour que ka obedaba o de karata donc maintenant aussi et jere fambe des décisions que ko ka identifiant biométrique o de ato ni naina akara élection akara banki o akara kala akara hal salaire ko fembe be ken biométrie di chere la anta ngara manye parce que problème chama mala de pas d'amener à manier
Donc transition mo ke o kara mena kara ka sura transition te transition na kalonani de ni donc ambe ka a bara de ke pour que ka essayer ka corriger mais avec corriger ni jere ka position de ate corriger kanga boni ni na la kata rore avec corriger ni na de solution fana be avec sura mais mo ba ga min fo kanga bo biométrie là ante se ko ke parce que nanyo ke c'est ça on vient ni problème malion bele parce que avec ko Mali anye fembla anye ordre du mondial bla identification bla kata do ko la donc mo kan ko fana famu de pas d'amener nebe kan faut parce que en ta fait comme mo musalaka abed la mais abed la biométrie de kono voilà problème tenina rede problème be rore mais en ba ko de régler voilà ika don minye malia minum bi jamana ko kan univers do kumbu bolo amena kabini minye conférence nationale akunjirala ka fo uni dibito kaka adirala ka fo uni fenchaman kaka jamana kono est-ce que a hakili bola yalma o baro bina dafa taru ko bina ke tuodi bon en hakili bala mais il faut que on ga donc fa ko galia fana bala malien de l'extérieur il faut circonscription extérieure de cadre électoral au bet ke chugumina faut au bet jamana mo ngono fu fana kaso ya donc il faut que angoula ben ou ka ben fana au cas bien parce qu'il y a eu une campagne qui a élection qui a fait bien falloir donc mais transition allait être décision d'État après la vie des gens eux-mêmes débat au Benaké forum au Benaké constitution corps benadla loi électorale au benadla partout va kono malien de l'extérieur va bien kono on va aller sentir là on va faire donc décision bêta au bêta nous bédi mais à bêta ka tani malionga avantage di malionga intérêt be fin en bas. Son Excellence, Monsieur le Ministre, il y a des Maliens qui ont été majawla, walma do gena, ulu bina do bi satanke, santani duru hali bube associé angula. Yalma dabali juma integele do ala, i dabara ka kuma fo. Yalma akileme ka mu fere tige, waso fere ka dabla. O fere be bana ka ban parce que texte tara déjà circuit kono, l'adoption kono. Anya nya fo conseil des ministres là déjà. O dabali folo e. Ka fo ko vraiment Malien de l'extérieur aka ko akato uyarmai. Ni mo min segra kana ebe kan do ebe ba kula ni et sega ke Malien l'extérieur kan to donc au texte article folare ka déterminer Malien de l'extérieur kan ga ka mo min sigilente malla a sigilembe jamana wala a donné do anga ambassadeur no anga consulat o faye no et puis abe jamana min fana adresse ba vulu wode Malien de l'extérieur mais min dara turi che jamana do la ka segno te Malien de l'extérieur fanga délai de kala peut-être kalworo bien sankeli ama déterminer mais anu be ka discuter ambe ka fenga anu be ka discuter ambe ka fo réseau ka ambe ka fo fambe ni yere bara ni yere ni cheni ni question ni parce que ni fana ba am permettre mun be mananga me nu tatu ka me lu fana ka donc o foloy c'est-à-dire que Malien de l'extérieur aka ke Malien de l'extérieur mo mi sigilembe Mali ko ka adresse babulu a donindo a dondo ka jamana abe jamana min kono ba don anga mission diplomatique fana ba don Malien de l'extérieur maintenant migrant rapatrié o mo me krema a segra kana na segra kana au moins sankelen fo sanfla ani de mekaka maintenant tamna sanfla ka o karando yo donc bana c'est pas parce que y tara tour chekana ma ke anga ga occuper la toute. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Ta vie. Donc voilà, bon, on devait donc parce qu'on peut à 100 au Bénin. Donc finalement, nous sommes maintenant le coiffeur, le téléphone. Donc on peut dire que Tchéni. Donc maintenant, Jekafo à Srakatama. C'est-à-dire qu'il fait un bec là. Et puis, taxi va repartir. Parce que taxi Malien de l'extérieur est déterminé. Taxi ma migrant rapatrié déterminé dans les macaques. Donc, nous, il continue toujours avec les tirs de Malien de l'extérieur. Bon, on y doit m'avoir là, il y a mais on a la campagne, donc tu continues. Oui, Monsieur le ministre des Maliens de l'extérieur, Alhamdou Aga Il Yen, il veut toi faire Baroula, qui était politique, au Manafangani, au politique là. Ate politique tona on nana transition kama maliko kanyinabo maliko bela jile kanyini fo kay jamana ma ka se ka transition na ku doyi son excellence ni ci kan bi bulo wal ma wule kan bi bulo 4 malioma minu me maliko kan ibe mu vuye
Bon, initié, vraiment, parti en boulot, entre candidat ou candidat en boulot. Donc, vraiment, on a barré de la pour que la transition réussie, que Malion, président Minkadou, il y a un mot Minkadou, au coulot, au coulot, la Jamana, il y a fait. En bas, en tout cas, il y a fait, bismillah, il y a pas. Donc, maintenant, qui me met le boulot, qu'il Malion, follow, parce que non, ben, 20 coco là, ma faut que ben fait ben kande mais ka ben jamana ka intérêt anga Mali jamana ko problème ba de va dans la vie parce que Mali te Mali bli Mali nord ani Mali chemanche si ça attaque ou baka ka faut sandare faut jema faut yoroso faut kenyeban no donc vraiment Mali va changer faut que Mali on ko rodo ou ka ben ou ka jamana la kana naw bena naw ma ben tsaka jamana la kana naw bena fana naw ma jamana la kana o ma fuike donc au cas ben au cas jamana la kana deuxièmement maintenant au cas essayer ka développement ke malla parce que ni développement make et ben tsaka ni développement make la fiat tsaka donc ça c'est ce que j'ai à dire la kanani ben la kanani ni développement très bien voilà monsieur le ministre des Maliens l'extérieur anya me ka fo ko sena malien chama bina dungodu yalma muni mungera ko sena munana noye yalma aywa abu kumbe chugodi merci malien tient là dogo ko amina ni malien minga chani keme malla bata keme ni biduru malla ba sunya keme flera la ali samedi passé ananani mo keme ani biolom la ni fla kabo Maroc vice-président Assimi Goïta de négocier Marocain ga autorité au fait Marocain ga autorité yara nanani ambe Maroc fo o wala nyimando parce que amador me bola en partenaire au fana mafia bo sinon à tobo bokana Algérie dobo bo Libye dobo bo Niger dobo bo Mauritanie dobo bo Maroc dobo bo Samara chamana al ko sana nanani musode ka bo fo Colombie donc malien me roro na problème sur na sirama ambala na chamambe on est de venir nuit dobo fana nam antese kana na be ambe min banko ambobo katla kata bulo faranyini anga partenaire au fait no OIM Organisation internationale des migrants, ani Union européenne, ani France, ani Espagne, ani Hollande. Nous bandons de me donc, moi, la Mobecha, Anteseka Moussaka Beta, donc, embassy au Luma, l'ouverture Faraka. Donc, chaque semaine, en tout cas, semaine teke, Namanani Moemi Gachani Keme, ou bien Kemeni Bidou. Donc, ça, c'est tous les. Ambenanu et Fernandinanu, Ambutaka, presque Virkula, pour fraquer Kananu, maison d'immigrants Bamboula. Migrants nous nana ambata ministère des affaires sociales là nous be dum ni fraude duma nous nana ambe 50 000 francs de duma watani kemenani o be duma flo katla ka wabi wora duma kata o ka projet ke o ka jamana la nous taro ka dugula ambu transporter fuka dugula nous tara fana nous le projet ka après o bena ambe wa keme duma donc c'est 850 000 francs au total antena nous ko flide voilà on va accompagner jusqu'au bout. Son excellence i ka dɔn ni nani minnu filɛ nin ye i y'a kɔlɔsi fanfɛla jumɛn Mali kɔnɔ olu maa de ka ca kosɛbɛ. Bon kayikaw de ka ca en réalité Kayi ani Banamba Kulukoro région olu de ka ca mais mɔgɔ bɛ taa région bɛɛ la en réalité statistique ka gɛlɛn dɔɔni dɛ parce que mɔgɔ ninnu o tɛ taa sira ɲuman fɛ bon dɔw fana bɛ yen u b'u ka papiyew fili bon mɔgɔ caman fana bɛ yen u bɛ na ni papiye min tɛ papiye jɛlen ye mais k'a fɔ k'u ye maliyɛn ye mais k'a sɔrɔ faux passeport de b'u bolo olu bɛɛ bɛ jate mais an ka jate la depuis an ye baara daminɛ fo sisan Kayikaw ani Kulukoro région Banamba yan fan ninnu fɛ olu de mɔgɔ ka ca mais mɔgɔw bɛ taa fan bɛɛ fɛ et puis destination tɛ kelen ye mɔgɔw minnu bɛ Sikaso olu ka Ivoire tagali de ka ca mɔgɔw minnu bɛ nord la u caman bɛ taa Algérie ani Libye dɔw bɛ taa ɲɔrɔ yan fan ni Gogo olu bɛ taa Mauritanie ka taa fo Maroc yɛrɛ bon minnu bɛ ka yan fan fɛ u caman bɛ taa Sénégal donc bɛɛ bɛ taa yɔrɔ min ka surun i la i bɛ taa yen de donc o la ni tun ka jari la i bɛ segin ka na n'a ma ja i la dɔw bɛ to yen dɔw fana bɛ continuer ka taa plus loin voilà. Son excellence an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'i zimbali ko ɲuman na ne ka kunnafoni jɛlen d'a ma i ni ce i k'an bɛn waati wɛrɛ an balimaw a ye garidiya kɛra min ye o ye nin ye alhamdu aga iliyan maliyɛn don o tɛmɛnen kɔfɛ segu ka don a ka bamanankan ni ne ka bamanankan bɛɛ ye kelen ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ da ka gun kɔrɔ o kuma an b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ. Alors
Abdou Iboraka ministre ka krofo la me min son excellence Alhamdou ag ilien e ka don kasora angunda don anyara ngo bamananga di mada ande la ka fo promotion yero kono woni tara malien ta min di bamananga fo min de maraga kan fo ko barabi gela ngo barabi gela ma ko sobe ja bi bamananga me famin dalé dala donc vraiment mba fe ka mi viedron ambe ministre fo ka wali mandon sabla anru ni sojara le fait que anyeba la ma diamando e ka don ay wajala mugo ba akana amuze ka dala ka fo ni nyana faranfatia kuma bi se ka surada kuma minu bora da hakaja kala bi troaka akuma folo nere hakli turamina odi association kacha maleon bi jamana werela uti jekulu kelena jekulu kemawlo la ministre d'abord ka fo o yi fara li halni ki ba fe ka demeta ku segere abigela kendo ministre a ñini k'a fɔ hakaja o farafarali o bɛna lajɛ k'o dabila a tɛna fɔ k'a fɔ bɛɛ ka bɔ i ta la dɛ nka a bɛɛ laban bɛ taa kɛ jɛkuluba kelen ye jɛkuluba kelen min ni baara kelen bɛ d'u ma n'u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min a bɛ tila ten walasa baara ka ɲɛ o ka fisa ni a farafarali ye n'i taara jamana kɔfɛ sisan n'i ko maliyɛnw association 700 bɛɛ bɛ n'i jɔ anw ye ninnu ka maa ye anw ye ninnu ka maa ye i ni jɔni jɔni bɛ baara kɛ ka gɛlɛn voilà donc ministre hakilina min bɔ n'a sera ka kɛ a dun y'a fɔ k'olu b'a kɛ olu tɛ politiki maa ye olu tɛ voter u tɛ parti la donc olu nakun ye maliyɛnw ka bɛn ni bɛn dun bɛ diɲɛ fɔ fɔlɔ ne ɲɛna a man ka gɛlɛya siga tɛ nin na Abdou ka do kuma koloma dɔ ye a ye kuma wɛrɛ fɔ maa dɔn n'i ye kuma in faamu a ko passeport nina passeport ani nina u tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kuma t'a la nka gɛlɛya fɔ an fɔ bɛɛ nina ko la a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ i ye kuma in faamu wa a ye kuma in fɔ ka a y'a datugu a ye kuma in fɔ k'a datugu fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ radio la fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ radio la gɛlɛya fɛn o fɛn b'a kɔnɔ dɔw bɛ yen i k'a dɔn u taara u ye sɛbɛn wɛrɛ ta pour que ka sigili sɛbɛnw sɔrɔ u ka baarakɛ sɛbɛnw sɔrɔ sɛbɛn kɔrɔ min b'u bolo u y'olu fili donc a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ a faamuna a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ donc vraiment ministre ka kuma a jɛlen don kosɛbɛ an hakili la nin bɛna kɛ ko ɲumanba ye nin fɛn minnu fɔlen don tɛmɛnen kɔfɛ Abdou a ye kuma wɛrɛ fɔ min fana ka gɛlɛn association dɔ b'an fɛ association des rapatriés association des migrants association des association ka ca anw bɔra tunga fɛ anw kun bɛ tunga fɛ an nana nka hali bi an bɛ association na Abdou tiɲɛ don n'i bɔra tunga fɛ san kelen san fila o b'a sɔrɔ jamana ko ɲɛ tununi na ministre bɔra k'a fɔ o b'i dɛmɛ nka san kelen san fila mana dafa i tɛ maliyɛn bilen min bɔra tunga fɛ i n'an bɛɛ ye kelen ye sa n'a fɔra ko maa kura minnu bɛna olu ka projet hali bi e dalen don kan hali bi e ka wele o la o ti ɲɛ ministre y'a jira k'a fɔ sariya bɛna don la kuma wɛrɛ min bɛ yen n'o ka girin jɔnni ye maliyɛn ye maliyɛn min bɛ jamana kɔ kan jɔnni ye maliyɛn ye maliyɛn min sigilen bɛ jamana kɔ kan Abdou maa min ye san kelen san fila kɛ jamana kɔnɔ e tɛ maliyɛn min sigilen bɛ kɔ kan ayi e kɛla faso den ye e ye faso den ye i bɔra i faso kɔnɔ i sɛgɛra ka n'i faso kɔnɔ i ye faso den de ye mais k'a fɔ toujours est-il que ni projet bɛ yen i y'a faamu b'a la maakɔrɔw bɛna don o don denmisɛnninw bɛna projet bɛ yen e tɔgɔ ka o ka den ma e tɔgɔ ka don o la o ti ɲɛ ka gɛlɛn alors ministre ye nin kuma ninnu fɔ an ye n t'a dɔn ni hakili bɛ kuma wɛrɛ la Abdou i k'a dɔn nin kɔni kɛra an bolo hakili sigiba ye sabula an y'a ye k'a fɔ kuma minnu b'a da ko don a ye min ɲɛɲini ko don i k'a dɔn a sigilen bɛ ni min ye ko don a ye min jateminɛ kosɛbɛ wa anw yɛrɛ ka miiri la ko don min bɛ fisa kosɛbɛ jamana denw ma siga tɛ nin na karamɔgɔ dɔw tɛmɛna i y'a fɔ cogo min na min ye ministre ye an b'a fo kumakan minnu bɔra da a bɛɛ lajɛlen ye kuma minnu faamuna yɔrɔ min bɛ yen ni mɔgɔ kan ka hakili to o la kosɛbɛ o de ye k'a fɔ bi ni maliyɛn ɲininka Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ka gɛlɛya la kuma caman na kuma min bɛna bɔ ka caya o de ye carte nina ko ye o ministre y'a fɔ k'a bɔgɔla dɔn k'a fɔ maaw k'u hakili sigi gɛlɛya min bɛ carte nina ko la a bɛ ɲɛnabɔ min ye fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'o olu bɛ ka laɲini n'o de ye k'a fɔ carte nina ani passeport ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko k'o ka gɛlɛn sabula diɲɛ jamanabaw diɲɛ min ye wulikajɔkɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw diɲɛ laban tile in na bamanciya mun daminɛnen bɛ maafa jugu ani baara jugukɛ mun daminɛnen bɛ walasa ka se ka maaw k'u farafarasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a kana kɛ ni papiye min bɛ yen n'o bɛ se ka sɔrɔ tɛgɛ bɛɛ la o de kama a kɛra a ɲinina k'a fɔ carte nina ale ka don passeport la passeport ka kɛ biométrique ye donc maaw k'o fana faamuya o faamuya cogo la
ko jibu ko la doni abo ay min fo ko nubu mo aklisi o de politique yoroni oluti politique tona oui abdou diako parce que gouvernement fo temena ministre minnu bita ka ke ministère de Mali l'extérieur généralement il va sur politique mo do politique tondo la parti do gloma wero parti do gloma do donc u bana ta gnye yororo u ka mo be u bi barake doni ni o haklina yi ni men varati ko do be ni ndro ka ken nu ni dimina anga tondo mana dimi walma matna sur ka faranga tonka olu be barake no haklina donc fin chama be o bi dlo walma o be ka toka jey donc mi ye transition na kunyini de ante parti la antna do parti la wa voter te ka foko ma bina voter awni donc ambe bara de ke antlo chile do nye chile do mi jamana bela jile de nafa bara de kenoyi kama do watu wara mi ministre ka kuma koni afamna kosobe wulika jo alibi ambe adakuna krenela mimbe talike tuwanange uluka bunakuka uka tonflana mimbe no ni dasela to ma ni o conseil supérieur de la diaspora malienne 16e o lu fana wulika joge kunungu o kuma mun ni tanga segi mun be sina jango mum talike tamanche fanga nyima danganga jamana kuntiga nyininka o kuma ko nimbe talike odeka ya jira ka fo jamana dindo do mimbe no ka fo ulute a contrôler nga kuma mi ga ta sugo mun fe ani abaka bo mamunu da ko kuma dola absa ke gashi donc kuma kan da kunya fla bunyongu anyo soro ko nyama bada ni o Mohamed Chérif Aïdara très bien an ga ko Madiba alors yana nga Madiba la mais Abdou Kado ministre ka kuma laba de aya fo ka préparer la tige jekuluba mimbe no ye ho conseil des Maliens l'extérieur ani 16e e Kado jekulu bawdo jekulu minu nu yo bara chamange nga jekulu misani chamambe binani doni akina fo nu jiko nu beka faranyo anga kulu kilengono hakaja e Kado abodi no fe donc ambe Madiba ka krofo la mais na mbora wati toni ana nege juru bla lame bawye e Kado kasu ko akina fo ni ministre ka kuma ka Madiba. Il veut nous amener à vélo nos accords de la transition. Ce même Issa Jim qui a été cassé notre assemblée et notre ORTM. Donc il est temps que ce genre de propos qu'on mette fin à l'image de ce qu'a fait le Niger. Quand je parlais de Diawambé, c'est que c'est une ethnie extrêmement intelligente, qui n'ont pas besoin d'aller à l'école, qui est respecté. Et il est très rare de voir un Diawando briguer un poste. Parce que tout ce que tu fais dans la vie, dans notre société, tu es géré par les Diawando. Donc, aujourd'hui, il devient une gêne même pour cette communauté et qui a été toujours là en avant pour une construction des nations du Soudan. Donc, pour ne pas qu'il y ait des amalgames, je précise qu'il s'agit de Issa Jim. Et je me répète, nous avons tellement de respect, on croit tellement à leur intelligence, que nous-mêmes nous disons, si tu trouves un vieux diagromé assis en train de desserrer son boubou, si tu ne l'aides pas, il faut le laisser. Mais cette fois-ci, ça c'est un vieux diagromé qui a ses facultés. Mais quand un vieux diagromé ou un jeune diagromé perd ses facultés... Bien. Alors, Ikado Abdou Touré a écrit ministre, Ikado 16e président dans Ikado kuma imbitalike kanyeshi Ikado Kaujim ani 16e ni nwanjebi gelami no dona Kaujim kapuma ani korofo jengeno hakaja Ikado ojabi do kabo 16e na Madiba amba fu ninga woli mandon ambalama ashwa lembe radio Jekafo la kabo kurufina Ikado aminu nayi korofo indamene laje kana bla sisana minye ministre de Mali l'extérieur Ikado son excellence Alhamdou Ilian ay korofo minnu vo korofo sabatilen badu o kuma ni ma min b'a fɛ ka dɔ fara korofo kan walima a b'a fɛ ka hakilina wɛrɛ di ka fara nin kan hakaja o bi diya n ye i k'a dɔn bonya ni karama kɔnɔ nɛgɛjuru de ye i k'a dɔn 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 bien sûr Malien font fobé frontière la ka damene ander bokane kata goshi fo kai ikado aw ni weleli manka Malien minum bi mali ko ka olu de kanga telephone ci ku ka kilna di walma ni ministre nyina nembe ko do ko fraka
min se ka to jamana i ka dɔn maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan bɛɛ ni kelenya bɛ na u ka sɛbɛnkow n'u ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ cogo min na o tuma Jibi i b'i bolo bɔ bundenniku kan nɛgɛjuru bɛ lamɛnbaaw bolo minnu bɛ Mali kɔ kan farafinna ani a bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la. Salam alaikum. Allô? Allô, bonjour. Bonjour. Moussa Moussa. Oui, c'est Aladjon. Aladjon Moussa. Comment vas-tu mon cher ami Sal? Ça va. Et toi? Ça va, ça va, ça va. Et toi? Bien. Ça va. La famille? Oui. Abdou, il va bien? Abdou va très bien. Il est à côté de moi. Ah, d'accord. Alors, Moussa Sal, il y a un ministre qui a pas mal à mettre ça. Il y a un ministre, alhamdoulilah, Kanin Baraji. Bon, on m'a mon famille. Oluko sisan ko munu sigilen bɛ Mali kɔnɔ ko n'u ye tunga kɛ u bɛ sigi Mali kɔnɔ ye. Olu dɔ ye CNT sigi. Ka maxi don CNT. Allô, Moussa? Moussa? Oui. Bon, je suis vraiment désolé. Crawford est au camp. Ministre d'Adoni Crawford la maman mena Mali kono. Chara qui s'est débina tala. Donc, Chara mata amata flo. Non. La loi n'a pas d'effet rétroactif. Oui. Fɛn minnu kɛra ka kɔrɔ an dɔw la wala tamasiyɛn de bɛna sɛbɛnfuraw ni fɛnw mina ta pour que o ko sugu ninnu ɲɔgɔnna kana kɛ bilen Musa. Voilà, ah, d'accord. Voilà, merci bien. Ah, donc, n'a bina ta sisan de, akata. Ayiwa. Parce que dɔ kɛra Jajiri fasala Mali ko in na. Anw b'a kɔnɔ, anw ye nin kɛlɛba in kɛ, gɛlɛya bɛ taa de. Gɛlɛya nana sigi tɛntɛrɛntɛ la sisan daba. Très bien. Voilà. Alors, Moussa, donc, ministre ka kuma ninnu kɔni, e hakili la a ka ɲi kɔni. Awa ka kuma ɲana. Merci bien. Ko ni na kun tɛ se k'a bɔ Mali fasada. Donc, mais k'u bɛna solution mun ta denmisɛnw ye. O bɛ diya an ye. Merci bien ça. O solution sɔrɔ denmisɛnninw ka papier ko la. Ok, merci. Parce que n'o kɛra o bɛ diya an ye denmisɛnninw bɛ bɔ difficulté la. Merci bien. Minnu y'u ka fɛnw changer. Awɔ. O solution kɔni o ka d'an ye kosɛbɛ hali n'a ma bɔ Mali fasa la. Mais solution ka sɔrɔ a la. Aladjon, Iniche, merci bien. Ami. Moussa Koulibaly fo. Moussa Koulibaly ba men. Ani Grand Sila Amérique. Ami OK. Seblen Trameka Koulibaly Kenny Suisse. Aruna Koulibaly. Ko kaka vesti do albide. Ayo basa arabendi abeli na abina dosa. Merci bien Moussa. Alors bien, Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Monsieur Koulibaly, bonjour. Come che sai? Tutti bene? Tutto a posto? Tutto a posto? Ah, sì. Allora, dimmi. Alors, vamos. Ça va, Abedi, ça va? Ça va, je vais bien. Donc, il y a un ministre qui a pas mal à Aruna depuis la Suisse. Alors, qu'est-ce que tu en penses? Ou bien, Mumba Halibi, qu'est-ce qu'il faut encore de plus? Bon, nous avons dit que nous avons forme FM. Bon, nous avons fait même de l'entendre parler. Très bien. Bon, nous avons vraiment c'est l'une des meilleures propositions qui a été faite. D'accord, ok. Merci bien. Mais seulement, bon, c'est que en ministre de Drona Global, bon, faut pas que avec promesse tendro mumbena ke kasura make. Bon, vraiment ou kabili jona ou ka do para ou la para que tu comina. Très bien. Bon, surtout de former une confédération, je ne sais pas comment il a dit le mot. Tout à fait. Oui, je crois que c'est le mot, oui. Voilà, donc moi je trouve que c'est une très bonne initiative. Idée. Très bien, ok. Bon, et puis, moi je pense que c'est plus important. Ils sont toujours à Bamako, ils habitent à Bamako, adressent au foyer tout la nuit Bamako, qui se disent responsables de la colonie malienne. Ça ne peut pas être. Très bien. Alors, merci bien. Aruna Koulibaly, c'est un plus. Le ministre, il a... Attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion, de cette émission. Abunumeka Jemu Kamil Lame 600. Ameka Segi Akande, Nankoma rediffusion. Aniche Agalamelula. Radio Bamako 24. Compris, je crois que il va... Abina Dofara Baraka Koussobe Koulibaly. Voilà, merci bien. Merci bien. Bon,
afomuta sali. Ah. Kone ya burankedi. Ko eye vesi doan. Alors, merci bien Arnaud Koulibaly depuis la Suisse. Merci bien mon frère. Merci bien. 00223 20 24 76 29. Allô, oui. Un auditeur au bout du fil. Allô, salam alaikum. Oui. Il ne faut pas être un menteur comme un Tunkara. Mais toi là, tu te fous de moi ou quoi? Camara. Camara, comment vas-tu depuis Libreville? Comment vas-tu mon cher? Ah oui, d'accord. Ça va, je vais bien, Camara. Bismillah. Bon, ministre Kakouma, mais comme il n'est pas forward, il y a des balabans de Nyon fait. Parce que Malion Frada, on m'a fait. Tout à fait. Sinon, Neta de Ebi Malukora, Kele du Makanga Boro. Amagan. Et puis, Kele Munganga Kara, Eko Ebi Malion de Deme, Neko Malion de Deme, Malion n'a pas fait Bukana Pambe, et puis Mangambora. Amagan. Mon départ à l'Andado Mamasekape. Nani Abdraman Sila, nous kuma Kelen fo. Et Nia Sangare, nous kuma Kelen fo. Téléphone de force en passant à Kumofo. Nous m'a faut que Dieu le Malion c'est non femme tout à fait. Parce que Bel Kuncheba. Bekaka Tonta. Bon, sur le ministère, mon frère, effectivement, il a, c'est vrai, la réalité de l'eau. Tout à fait. Bon, on m'a mon frère, quand de minutes, et puis, mon grand m'a dit, franchement, il n'y a pas oui, ministre a fait que serveur quoi nana kaba Mali kono donc nous na baraka olu barakata alors bientôt je crois que ça va être effectif. Merci bien camarade depuis Gabon, merci. Merci beaucoup merci mon frère. Allez Abame, merci. Grand Silla New York Abame, merci bien. Merci. 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78. La radio, elle s'appelle Jekafo. Tungarango amba odeka kenaka dobe negajurula. Allô, salam alaikum. Allô, oui. Nam. Ijo Dondo. Moussa Koulibaly. Moussa Koulibaly de Paris. Et Paris, il est mobile comme Moussa. Ni mille affaires abandonnées, même les dimanches. Ah oui, d'accord, ok, alors. Ah oui, d'accord, on t'attend alors. C'est bon maintenant? Oui, ok, d'accord. Trouve une place et puis on t'attend, il n'y a pas de souci. Merci bien, Koulibaly. Il file là. Aïwa. Les dates, il est Abdou Tchela, d'accord. Koulibaly. Bon, Aladjo Moussa, on te commande ça, mais on va préférer ça pour Aladjo Moussa. Aïwa, basé, bismillah. Grand Silla New York, Abame. Merci bien, Koulibaly. Andlobila, merci. Ok, d'abord, il y a un ministre qui a commencé là même. Mais comment cela devait nema toma et il y a difficulté de ça quand tu veux nema toma plein. Oui, mouni mouni. Oui, ta foko nina ni passeport si c'est pas bon non. Ça savons que pour biométrique de ça. Biométrique, oui. Biométrique de ça. Nema to kuma mao, abise ka to biométrique la pour bon ko nao. C'est nous extra nao. Yano plein France passeport ne a carte d'identité nyano et pour ta biométrique de. Ko je jono ka bengane. Ça c'est Koulibaly. Oui. Oui, mais tu peux pas comparer la France au Mali. Ça, c'est pas possible. Alors, peut-être que... Non, écoute-moi. Peut-être que la France a d'autres moyens, mais... Voilà, tu peux pas comparer la France et le Mali. Ça, je suis pas d'accord avec toi. Tu peux pas. France et Mali, t'es que les au lieu pour le mien.
il faut c'est que les pour d'aller pas pour bien de cas bien de mana de cas pour la ni ndo ka sababu ke ka papier sécurité a pour ka bien ko voilà ni au faut tout ça ka bien ko voilà ou ka mali de ka défendre do pour que pas pour bien solo si ko jamana Koulibaly, vraiment je suis toujours d'accord avec toi, mais sur ce plan ça a été clair. Il faut sécuriser les papiers. Mali terrorisme ni fait de bien bi ni ya seben ke manamana seben dom se ka atoko ke dabatungara ka ta koju ke ko dabatungara ka passeport babulo. Donc na sécuriser le dobi est tout à fait normal. Ça je suis vraiment d'accord. Désolé. Ouais, mais d'abord, on peut nous en de ko. Ne pas sécurité les mots. Ne ou flag de sécurité. Mais Koulibaly, tu prends l'exemple sur la France et le Mali, c'est pas la même chose. On n'a pas les mêmes moyens. Peut-être que ça se passe par là. Voilà, c'est la France, la carte d'identité c'est biométrique. La carte d'identité même en France c'est biométrique. Passeport c'est biométrique. Alors, pour l'instant. Mais c'est la même chose là. Nous on n'a pas ce moyen là, d'accord? Sûrement que... Olu débat à quel tour donc peut-être que c'est mimbe français qui a biométrique au CB français, peut-être que il va sur aussi des thèmes malais, c'est l'explication que moi je connais pas, mais je suis vraiment d'accord. Je suis vraiment d'accord que les papiers maliens voilà, allez-y. La politique politicienne. Ok. Ok. Alors, Koulibaly, c'est compris. Cette émission, c'est pour toi aussi, il n'y a pas de souci. Alors, merci bien. Alors, allez, bonne chance. Merci bien, Koulibaly. 00223 20 24 76 29. 00223 20 24 78 78. Jekafo. Allô? Allô, bonjour. Bonjour, monsieur. Oui. À qui ai-je l'honneur, s'il vous plaît? Abdou Touré, c'est Omar Dambélé, le président du Conseil supérieur de la diaspora malienne 16e en Allemagne. Oui, monsieur Dambélé, depuis l'Allemagne. Allez-y, monsieur Dambélé. Voilà, et tout vraiment, bon, mais c'est parfait. Voilà, bon, mais la diaspora, on veut plus jamais qu'on se serve à nous. Tout à fait. Voilà, donc ambe mena dun jamana kono jamana dembe badon. Donc nambe ben anga ben chiara. Bon, nous voudrions d'abord, bon, la semaine dernière, nous voudrions que radio Keledou la ko Berlin ici, au Batlinin, que nous faisons des petits fonds du gros à cause de Cartinina, petit patata, Ngalondo. Nede Yapo, Ngalondo. D'accord, ok. Voilà, donc au Fendo Ateke. Bon, troisième point, Yoro Yemenye, M. Tunkara. Oui. Il n'y a pas de CSDM dans le monde. Il n'y a pas de CSDM dans le monde. CSDM Kelendo. Le Conseil supérieur de la diaspora malienne. Na président Madibaye Malila, président national Madibaye Malila. Ça c'est compris aussi. Et ça c'est un message fort. C'est compris. Voilà. Donc maintenant, ni papier ou doyer réseaux sociaux, le 24 avril, le co CSDM Bena président Nasigi que François Dunatenga Allemagne invité, la Suisse invité, Damadamakou invité. Vraiment, d'abord, je dis très fort, l'Allemagne c'est pas la France.
Merci bien, c'est compris. Bon, le CSDM en Allemagne ici, c'est enregistré officiellement au tribunal partout. Donc, vraiment, nous devons faire que l'Allemagne t'a honobi, l'Allemagne t'a honobi. Et j'aimerais très bien aussi, bon, ni à dunia euro, ni moi même pas que l'Allemagne va honobi. CSDM, c'est fort bien oui. Morete se qui na CSDM enregistré Allemagne honobi en Katambi et Madiba ye ka CSDM anyeme enregistré en Katamboga. Ni mauma ya kembe plainte de kikama. Merci bien, Dambélé, c'est compris. Tu as profité vraiment de lancer ton message. Merci bien, Dambélé, c'est bien compris. Amé Malien Befo, Allemagne, merci bien, Dambélé, merci bien. 00223 20 24 76 29, le 20 24 78 78, Jekafo. Allô? Allô? Oui, salam alaikum. Walaikum salam, d'abord tu m'as. Nam Dondo. Kassim le Gabon. Kassim Kabo Gabon. Anglobila Kassim rapidement. Très bien. Alors, d'accord à famille là. Donc, passeport ni carte d'identité ka bonwana. Voilà, ka kan bonwana de parce que ama clafo la passeport ko bandala et carte consulat ko bandala et puis carte nina fana nana ka taka fra ka ngana fa memena ke papier donc ba ko problème ko tiala poka timadanga. Merci bien Kassim ka kuma mena. Merci bien Kamet Gabon Befo amena. Merci bien, ministre Bamé. 00223 20 24 76 29, le 20 24 78 78, Wati Kuruna, Nimi Mbika Puma Foika Tele Obifsa, Chamana Dosroka Fo. Salam alaikum. Allô, oui. Allô, bonjour. La radio Jekafo, 00223 20 24 76 29, le 20 24 78 78, Jekafo. Allô, salam alaikum. Allô? Allô, Dabat Tunkara. Nam. Sinayo Kawele Kabo Italie. Italie. Buongiorno Italie. Come che sai? Buongiorno. Sto bene. Tutto posto? Bene, bene. Alors, dis-moi, Ibaraka alla me femina, itori Kabo Krefe Doni. Sinon, Ika retour Baraka. Voilà, itori Kabo Ika la men fena. Voilà, Anglobila rapidement. Sinayo Anglobila. Ngo meka jemu kana me. Très bien. Mina wele kan hagilna di Jamukanka. Abidjani. Vraiment, Jamukan a tableau quand même. Mais Jekafo, Barakala, Bella Jelefo, inaugure Autola. Adjarani, Sinayo Adjarani. Merci. Émission est vraiment Kada en Kosovo. Antoine Go n'a pas passé. En commandant Habito, Amikuma Alni Amalame. Na Angona Anga Chigan, on a fait. Aïe, ça vaut for Fouetala. Aïe. Mais, 5 comment follow me for. Ma ñini malé de befe mimbi jeyro mina ka be faso ko fe nafulo ñini siraga anga hakili to ñogono wa anga be anga na haramadinya ke nafa doron ñi okay tuma dola mo ko bi kudo ke ita ke nafa ka mo me ibi nafa soro ala ibi nafa mi soro ala nafa ñi nati o soro okay o pen woni jegunu ko nunu ni famu yo olu ningo nga ko bate peut-être do bina afamu anyeju kan nebe min fedoro bega nyogo mine kada ka tunga ingono ya malia fleni farafi doro me krengene na mali tare ka jugu ni on bene yo ba soro bonne di andala ala kan gisoma ami donc oti fenyu moy harmadi ala o nga chika flana telima ni o kartini na ko chena u kala je mi faka fen kele ne fo jamana kono jamana nyemgo ne ka famuna ataka fo ko ne ko do nay jamana nyemgo bina jamana kan nafare kamo jamana nyemgo sugu mi militaire mi politicien ni na ba faka jamana ka sorore défense donc o yor kamo o kala je carte ni na ko chena o kala je te kani passeport séparé ka ke to wera ne kandi o shimo akanye to mogo kana sa akoro. Merci bien Sinayogo Korofo maintenant ni ala sona ambika chilasie. Merci bien Sinayogo. Merci bien. Alors Abdou Ikado rapidement carte nina ko ministre mi voix geledo carte nina abi glan chogo la malion ga nafa sura la ministre da yafo uba kalama gelani mi bala demseni do be do kasebe tununa demsen do be do yu shifali ministre yafo a geledo donc solution font bi ke wasa ka nafa sura moi je pense que ça c'est clair o kon geledo na make amba fo ministre fana ka fa yeni fo imake mais
dabali tigɛlen don serveur kura nana maa kura bɛna ta ka baara kɛ donc n'o fɔra an ka daw la k'a dɔn k'a fɔ o baara bɛna kɛ maa ma bɛ ko carte na gɛlɛya b'i kan i k'a dɔn ni ala ni kira jɛna ministre de y'a fɔ a baara bɛ kɛ wa bɛɛ b'a sɔrɔ a bɛ ɲɛ 00223 2024 76 29 2024 78 78 2024 98 98 Jekafo. Allô, oui. Alors, Abdou Kardon, mi negajuru ye ubara kan nyonzo so ma kacha negajuru la kosobe. Alors, dobe negajuru la finalement. Salam alaikum. Allô. Allô. Bien. Vraiment, je voulais avoir Grand Silla aujourd'hui, Kaka idée donc, parce que lui aussi, il réfléchit beaucoup. Alors, Grand Silla, depuis les États-Unis d'Amérique, on ne parvient pas. Bien sûr, dobe negajuru là encore. Salam alaikum. Allô. Ça va bien, merci. On be ala tanu jondo Suleiman Traoré ka bo Bamako mais nte Bamako sisan Ibemi Suleiman Traoré le Burudala Kaye Marana. Bon, je suis désolé, ni be Mali kono ite weleli ke ni émission na double do ma minnu bi jamana ko ka. Merci bien Suleiman, merci bien. 0 223 20 24 76 29. Allô. Salam alaikum. Alaikum salam. Bismillah Dondo. Ah, ça va. Magan Keita Italie. Magan Keita Italie. Italie du Goudoumen. Italie Firenze. À Firenze. Magan Keita. Bismillah Anglobila. Allez-y. Ok. Mbasa ni ngali dama kaula folo. Allez-y. Ok. Noko kangarda ani vile ka bondo kono jumane ka usa folo. Kangarda wuli ka bon tonga kangarda de kapsa. Voilà. Parce que kati ni na ko ina yani be yoro kare ko na hakili kangarde dara folo bien. Bon, est-ce que amo oro lable Magan Keita ambe yoro mina bi o de ye ministre kumana dabali kura minu ni fere kura minu tigele do même se ka to o nyana wara teke o de bi sena. Donc i ka tina minye na sorla o kan walma ni do ka nga faraka anglobo la. Non, ne ken nga hakilla karti ni na passeport ere de manga fara nyonga ka fo ka ken be mali dogma sigiri se o e salonde ate fonya mo munte mali nya yeti na sina arabike keo ka fiche soro be mali passeport soro wa ta soro. Ouais, bon, o ka idée de bon vraiment ne ma fin famille là i ka klina am se kipse ka foanye angone mbala se na lo sona. Ok. O manga fara nyonga ere de karti ni na ko ngeni na fa na ba soro la ken ay mali nyaw faka parce que mun fana kan dabali ba mo dalla ka sakati ni na no fe folo mali nyam ko maboka communiquer ko ma foyke mais yoro domi ambassade karla bora ka communiquer ke ta fam beke mangay kati ni na karle me ka usabu ya mali sale mali nya kelen sale ani consulat nyane jumane na fa kabu nam jumane na fa ka bo fulala ko mali nya kelen sale ani ko mali o jabi on te ko jala tigɛ ko an kɔni bɛ kunnafoni lase min ka de b'o fɔ an b'a lase. Voilà. Non, ne yɛrɛ kɛni cana ne jigi tigɛra Mali ko la. Mali carte na ko in a ka degun mun si mɔgɔ ma ala dɔrɔn de b'a dɔn. A tɛ ka fɔ quoi. Ne kɛni bolo k'a fɔ a bɛ kɛ tan o bɛɛ kalo carte na u y'a bala u m'a bala o. N'u kɛni m'a bɔ passeport la san duuru ni gɛlɛya kɛlɛ bɛ na Mali kɔnɔ tan. Parce que mɔgɔ minnu mana taa ni sa in na n'olu t'a dati banna tuguni k'a to carte na ni passeport de bɛ ɲɔgɔn na san 5 wɛrɛ ni gɛlɛya kɛlɛ de bɛ na. Oui, mais mon frère, e bɛ ɲinɛ min kɔ carte nina tɛ falen o. Carte nina ye tako kelen de ye n'a taara ka ban c'est fini. C'est passeport fana tɛ falen. Voilà. Passeport de ye san 5 carte nina tɛ san 5 a tɛ falen. Ne b'o dɔn mɛnɛ parce que dɔw de y'a passeport ta fɔlɔ a dati bannen sisan tuguni. A falini si la carte nina ko yɛrɛ nana gɛlɛya s'a ma mais n'i ka sɔrɔ carte nina ni passeport yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na quoi. Kɛlɛ t'a la foyi t'a la. O y'a tako fɔlɔ ye. O y'a tako fɔlɔ de. Mon frère min bɔra ka fɔ o ye k'o de faamuya o. Passeport biométrique tako fɔlɔ de y'i fɛ. Passeport biométrique tako fɔlɔ a bɛ kɛ ten mais ni i ka carte nina b'i bolo gɛlɛya t'a la yɛlɛma ma don a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ min tiɲɛnen don. I ka passeport ban o ban i b'a ta ka sɔrɔ hali i tɛ ɲininka ne yɛrɛ ka carte nina ne passeport min ta n ka carte nina a bɛ se passeport 4 5 ma donc y a pas de problème sûrement n'i y'a ye problème donna na c'est que i ka carte nina y a des problèmes c'est ça. Okay. On est d'accord. Non, est-ce que tu es d'accord? Non, ne kɛni an b'a dɔn ne lamɛn an b'a dɔn an yɛrɛ bɛ taama an balima dɔw bɛ taama u bɛ taa tubabu jamana na i b'a sɔrɔ carte nina min b'u bolo a date u si ka ca na kosɛbɛ
u b'o fili u bɛ ayiwa sɛbɛn wɛrɛ ɲini sɛbɛn min b'a to u bɛ baara sɔrɔ u bɛ carte de séjour sɔrɔ n'i ka passeport date banna n'i seginna k'i bɛ taa falen u b'i ɲininka carte ɲini na u b'a sɔrɔ e dun ye papier minnu yɛlɛma ani dɔ in tɔgɔ tɛ kelen ye justement c'est ce qu'il faut o de fɔra ministre a kan ka fɛɛrɛ de kɛ k'o yɛlɛma ka bɛn ni a ka sigili sɛbɛnw n'a ka carte de séjour papiers ye o de dabali bara ka tigɛ pour que a ka ɲɛ. Mais mun de la o tɛ ka sin ka kɛ parce que ne b'aw ka mission lamɛn. Justement mais an b'ara k'o de f'i ye heure banna an b'ara k'o de f'i ye ministre dabɔra k'a fɔ u ye fɛɛrɛ tigɛ a bɛɛ de ka dilan. Voilà fɛɛrɛ de tigɛra a bɛɛ ka dilan min ni min kɛra u b'a dɔn nin gɛlɛya in bɛ yen nin gɛlɛya in bɛ yen nin bɛ yen dɔw y'u ka papier fili dɔw y'u si falen a bɛɛ de kan ka ɲɛnabɔ. Ok. Voilà alors an b'i fɔ an b'i fɔ k'i waleɲumandɔn maliyɛn fɛn o fɛn bɛ Italie an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma c'est pas facile. Keita merci bien alors an balimaw c'est comme ça. Bon de toute la façon ko ɲɛ mana fɔ cogo o cogo maa minnu ye degun sɔrɔ minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ u tɛ k'a faamu bɛ taalen ɲɛfɛ ministre layidu minnu di ni layidu in dafara a laban bɛ kɛ sababa ye a bɛ ɲɛ parce que an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye maa caman degunnen bɛ carte ɲinina na carte ɲinina ani passeport u dulonnen don ɲɔgɔn na dɔwɛrɛ tɛ jamana sɛbɛnfura i k'a dɔn a kan ka lakana jamana sɛbɛnfura kan ka jidi k'a kɛ sɛbɛnfura jolen ye i mana taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ k'a fɔ ko nkalon tɛ nin na Abdou Touré k'a dɔn o ye baara ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ ministre de y'a fɔ carte ɲinina dilancogo ma ɲɛ gɛlɛya caman donna na u b'a kalama a ma ɲɛ a daminɛ ma ɲɛ donc segin bɛna k'a bɛɛ ka k'a dilan ka ɲɛ moi je pense que on doit être d'accord pour une fois voilà donc an b'a bɛɛ fo ka waleɲumandɔn a ka lamɛnliko ɲuman na maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan yarabi sɛbɛnko gɛlɛya bɛ min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya n'a ka ja an kɔni y'a tulo ye an y'a da ye an b'a ka kunnafoni lase kunnafoni fɛn o fɛn fana n'an y'a sɔrɔ jamana kɔnɔ an b'a da tulo kan min bɛ se ka k'aw ma nafa ye carte ɲinina ministre y'a fɔ serveur kura nana min na maakɔrɔw bɛna taa ka baara kɛ min bɛ se k'a to a baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ hali n'a sɔrɔla maa min si falennen don i k'a dɔn a ka di ye cogo min a ka k'i ta ye o de fɔra an ye an b'a bɛɛ fo ka waleɲumandɔn Jibi bolo tun bɛ nɔgɔ la Abdou Touré Daba Tunkara wa salam.